إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، قال تعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم النشيرا. نفاق داء أضال وقد خاف منه المؤمنون ووزل منه صالحون. قال البخاري رحمه الله في صحيحه: قال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من الصحابة كلهم يخاف النفاق على نفسه. وقال عمر بن الخطاب لحذيفة رضي الله عنه: أن صدق الله، هل ذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ قال: لا، ولا أزكي بعدك أحدا. وقال لحسن البصري: لا يأمن المؤمن نفاق على نفسه. وقال الإمام أحمد رحمه الله: من يأمن النفاق على نفسه. وقال رحمه الله: من نجا من النفاق فقد نجا من سرور الدنيا وعذاب الآخرة، ومن وقع في شرك النفاق خسر الدنيا والآخرة. قال الله تعالى أن المنافقين: ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعجبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. أمبي على التنو أمبي يا فدلي أمبي أنيني على في أكاكيسي كباني ركون تورو منان كبارا جوغو ni alay jo min kanda ede kandara mogote siro min be e fili ni alay mogo min fana fili mogote soro min bi kanda ambe sereya bato fe site min ka bato ye cinya ni ala kelem pewte jo nyogonti ala la ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo ala ka tanuna ka kisibaka. Muminu aye sirala ni aka sheko hakke bela saya kana nauma ubada nate silamawe hadama dum aye sira alanye masamminye awda kabo ninkelena ko ninkele furumuso da kabo ola kace chamani muso chaman chari kabo ula aye sira alanye aka sira shinji fanaye akana tige akado alaye korosili bagade auka
muminu aye sirala nya ka kuma sabati lewun fo ani sawaba kuma ani kuma tilelew ni mo mun tugura alako itugura ciden ko yenni yoro soro min kabbu ko sobe no temina ka boye kuma ben nyumaye alaka kuma de alaka kitabu qur'ana awa kanda be fana nyumaye ciden ka kanda sirade ciden ka tabulo na kata sira ode kanyi kateme tabolo ni tasirabde ka ko be jugumaye ko kurawde dina kono ko kura be bidiya be fili be tasuma de kono alaka jowanka do qur'ana bayin kono alako ko munafiqun kulu de be jahannaba dembe duguma ko yomal kama do kute deme baga soru yere la fana de aw munafiqiya bana min ka jugu kosobe bana min do mu'minu sirana munafiqiya ye mo nyuma be siranya abeya sira munafiqiya ye mu'minu be sira munafiqiya ye alaka nyugo mo nyuma be abe siranya munafiqiya ye ko jugu ba imamuna Bukhari aya fo ka kitabu sahalain kono min sahih Bukhari ibn abi mulaika o yetabina de min seba wuye ako ale benna seba bisaba ko ale yuye abebe sira yere koro munafiqiya ne abu mulaikata ko ale benna seba bisaba tilema asheba bisaba kelenkele besira yere nye munafiqiya ne minye Umar ibn Khattab dondola aya gire huje fata bun yamani ma parce que cidenye munafiqita ani fula ayu toko fo huje fata bun yamani amu fo seba shiye ni alete dondora Umaru gire lala akombi nyinin kani alaye munafiqi munu fora yiye cidenye munafiqi munun ka kofo yembulawa ako aye etula mente mogo sisene ya ekofe la nyine munye mana ifule kan nyinin kan min nante sira di mogo re shima tigi kin nyinin kan nin sugula ni ete balma li hasan al-basri ako mu'min shi hakli te sigi yire kunka kabo munafiqiyama ahmad ibn hanbali ako mogo jumambe hakli sigi soro kabo yere ka kabo munafiqiyala wa mara mun hambali ko tuguni ako mogo ni ala yikisi munafiqiyama awa ko kisira jinya ka toroma ako kisira lagara kala jabama mi ako mogo ni edonna munafiqiya fulan ka fo yan nunun kono awa ko perde la jinya perde la lagara ako parce que ala ko masamin koro talendo munafiqu ka kibariyala ako ciden ma munafiqu ukan nafulu ukadun o kani kaba ko de kana kaba olade ne ala ya la nyini de kula jaba nu kan nafulu nu kadun nye jinya nyana ma yaw kono awa nimbo katalla gara fana unimbe bo katalla gara u kafir larmaw donc ala kan kisala kan tanga kabo munafiqiya ma min balimaw sheba usirana munafiqiya minye ani umaru sirana munafiqiya minye ni ani alaka jonyuma mu'minu besira munafiqiya minye munafiqiya qualité fula de wa man nifaqu fanawan nifaqu al-i'tiqadi wa nifaqu al-amali munafiqiya qualité fula de do folo ubafu nifaqu al-i'tiqadi wa yaddu sukuna sirka munafiqiya wode nifaqul akbar ale de to ko munafiqiya kumbaba seba utunte sira ninkoro seba tun kisilendo kabon nimma parce que minye nifaqu i'tiqadi ay minye ka silamiya bila kene ka kafiriya bi dusukun kono seba salalen tunte ninkoro o kisilendo kabon nimma sebo tumbe sira munafiqiya sugu juman koro
ani ahmad ibn hanbal nunun ka kuma be munafiqa sugu jumanka na ko mu'mini hakili kana shiga koro nifaqu amaliyu munafiqiya barala maw wodi munafiqiya kalite fulanay uba fo man nifaqu amaliyu uba fo aladi man nifaqu li ashqar ko munafiqiya fitinu ko mi ubena fo mana abo kono komi yere jira nunu nka ko ke mo kaye ube nka ko do ke mo kame kuntanu uluna nyogonaw sebo sirana ode koro me munafiqiya kumba bate de parce que munafiqiya kumba batigi e kafiri de ale ni ale de donna jahannaba abe jahannaba dembe duguma ate bofana o yen nifaqu itiqadiyu sebo masira o koro ulu sirana nifaqu amaliya inde koro bon nifaqu itiqadiyu ale fana betila katatila yoroma woro nifaqu itiqadiyu shittatu anwa'i uba ko min ba kon nifaqu itiqadiyu uben munafiqiya kumba ba na billa ikafiriya killa bo silamiya dina kono ni saraka ni be dume jahannaba ko be jahannaba dembe duguma kalite woro de do o kalte wora fulo yemunye uba fo takijibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ciden galon tigaya ciden ye kibariya munun fo ebe ciden galon tigaya ko ciden ye nin fo cinyatala ciden ye nin fo cinyatala nimbe mogo min bolo ka ciden galon tigaya e ka munafiqiya kumba baro ninye folo ye aw takijibu ba ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam fulanna ube ciden ni min nana ka do galon tigaya mana ciden ka hadisa sahalen do e yere bado hadisa yin sahara sikate hadisa yin sahali la fana e ka o hadisa yin galon tigaya ke e maso uma ninyen nifaqu itiqadu ninyen munafiqiya kumba bade nimbe mogo bolo ika islamiya kono munafiqiya kumba babi bolo munafiqiya min nabi labo islamiya dina kono ni saraka ibe jahannaba dembe duguma ite bo jahannaba fana misali la ciden nana ni salli eye salli galon tigaya ciden nana ni sunye eye sun galon tigaya tibariya sahale mi ciden ya fo ya galon tigaya nifaqul akbar mukhraj min al-millah munafiqiya kumba badiro abilla bo silamiya kono ni nyefulay sabana woye jumaye bughdu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ciden kuniya munafiqiya kumba ba anoniya sabana ka cide ka kuniya ebe ciden kuniya idusukun kono itafe atoko kafo ye itafe awa akakoshi kafo iye ibe ciden kuniya idusukun kono nimbe mogo la har ni be jate silama de be silama ucela munafiqiya kumba ba bi bolo hada maden kalli man yatte sika dafa bada foi ka ciden kanude la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min malihi wa waladihi wa nafsihi wa walidihi wa walidihi wan nas ajma'in ciden kaw dola klente sika ke mu'mini dafale nya bada foi kanne de kanu kateme ibange bagaw ka ikanne kanu kateme donka ikin kanu kateme na folo ka ikin kanu kateme yere kunka ikin tan kanu kateme jiya mo beka ode be hada maden kalliman yaddafa me mogo ni cidon koniya be eddu kun kono munafiqiya de do munafiqiya kumba ba min bil labo silamiya kono pew ninde sabana nani nyaay munye aw bughdu ba'd ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ube ciden ni min nana ko dokko eddu kun kono munafiqiya de do abil labo silamiya kono jalika bi annahum karrahum ma anjala Allah fahabbata amalahum ala ko yemunye uye fendo ko ala yemin jigi ala yukabara uciya mana ciden bomboshi ciden ya ke sariya bomboshi kabila akadi ni mo min ya ka bomboshi bila ciden ka sunna batoli kama aka sariya batoli kama eye bomboshi ko ibuskun kono bomboshi mandi bomboshi tigi mandi munafiqiya kumba bado billah bo silamiya ko mo ya ka fini tige kabila alikaba kurufura kofe ciden de ko fini kabila alikaba kurufura kofe
alaya ka fini bila cide nye sunna min fo ye sariya min fo aya ka fini bila o yoro de la eye o de ko ni eye o tigi ye doro abe komi tasuma be dusukuna ni koni eye hadama mogo do ye de aka fini pannendo abe alikaba kurufura ko fe doro abe komi tasuma be dusukun kono iyo ko dusukun kono kafiriya de do munafiqiya kumbaba de do mukhraju min al-millati na jogo be mogo minna kana saka de ni saraka ibedo jahannaba kono fo jahannaba dembe duguma ite bo ala yika baraw becinya jalika bi annahum karruhu ma anjalallahu fa habata amalahum uye fendo ko ne ala ye min jiga uyode ko nyun ka baraw cinya abo chogola muso hijabule ko koy dusukun kono etape ka hijabu tigi yere de ni muso minye aya parkuro be sutura kata kunkolo fo asen fara fuite kenema ni fini fima ka be sutura ni yo ye doro ibe dimi obe hari ni edde muso mi na a furula sunna mo mani hijabu na doro ni udo ni finuna ni mandine ni hijabu mandine hari ni ebe salibe su munafiqiya kumbaba bi bolo abika baraw bede cinyappew ala de sariya ye hijabu ye cide ne nanani hijabu doniye ni eye hijabu doni ko idusukun kono ube eye hijabu tigi ko idusukun kono munafiqiya kumbaba de do abika bara be cinya kila bo silamiya de kono abo chogo de la katilengwe ke ani ka moko boke ni hijabu tigu ni bombosi tigu ye ani munu nyu ka fini birale ka bakuru fura kofe mogo be tulonke keni ode ka yele bonda keni ode na ye hijabu tigu ye droye ninja infule ninja ka ki yere do borola ni mogo be tulonke keni hijabu tigu ko pasike aye sharia mi matarafade iye kafiriye munafiqiya kumbaba de do قل عبد الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم ألكم هم رفوية ألا أني ألك آيو أني ألك تشيد أو بتلونك كنو أودي أكنا أجر شيفو أو كافر يرد درو أكل من يكفي ولم بالمو ألك سريا جيلي منو فلنيني تشيدني سريا منو نانا mo kanu ko iddu sukun kono de kanu ko uddu sukun kono kana tilen ko kenuye kana ciatir bo kenuye kana yele bonda kenuye kana moke atigila abika baranyuma becinya pew kila bo silamiya kono balmu ninde ewa nani nay ka ciden ko ube ciden ni min nana ka doko iddu sukun kono munafiqiya kumbaba de do nabilla bo silamiya kono دورنا يموني المسرة بانقفاد دين الرسول الله صلى الله عليه وسلم كان نسونجا ندي تشيدن كدينا ماجيغلنيا ni silamaw majigira yoromi ni koye silamaw soro yoromi ni dogoye silamaw soro de ebe ni sonjani ode ni kafiru ferela silamaw ma yoromi ube dogunni tora ye silamaw soro ube ni ciden ka dina ni tora ya soro majigina yoromi doro ebe ni sonjani ode munafiqiya kumbaba de do abe komi jiyan kono sisa mogo munun be ni sonjani kafiru ka seba ya soro liye silamaw ka ube ciden ka sunna uko mogo munun ye ciden ka sunnata sunna mogo ulu ye dogun soro yoromi doro ube dogun mi nyu soro de ni sonjani ode ye munafiqiya kumbaba de do ni ciden ka dina majigira ebe ni sonjani ode ni ciden ka sunna majigira yoromi ayatora soro ebe ni sonjani ode munafiqiya nuniya kumbaba duruna de fulani nye nabi labo silamiya kono ni sara ka dorobe dume jahannaba kono ite bo ibe jahannaba dembe duguma fana ninde duruna worona ye jumae aw karahiyatu intishar din rasulillah sallallahu alaihi wasallam ube ciden ka dina demeli ni eye ode ko iddu sukun kono folo yede ni ewa durna yede ni ciden ka dina majigira ode kadi ibe ni senjani ode worona ye munye ni ciden ka dina demena doro obe etoro nu ko silamaw demena yoromi ube silamaw ye fanga soro yoromi ode be etoro
ube ciden ka sunnan matarafa bawo nu ko ulu ye tora soro yoromin ube aye degun soro yoromin ebe nisonjani ode munafiqiya kumba badedo abillabo silamiya dina yeredo kono dikika bara beciya ikana saka de tubi ka boala sani kasa ni saraka ibedo jahannaba ko be jahannaba dembe duguma ite bo cinen ka dina ewa ademeli koko ni silamiya dina demena dero edusuku be kasi de idusu be kasi anu ko ciden ka sunna matarfa bagaw demena yoromi edusu be kasi odela nuko ye korta soro yoromi edusuku be kasi odela munafiqiya kumba badedo donc ni munafiqiya qualité woro min fulen ni nin nunu sabatira mugola isaraka edo bedo aya kono inna lil munafiqina fi darkil asfali minan nar falan tajida lahum nashira edo bedo nunu de benni aya kono ni alako munafiqu ube jahannaba dembe duguma nu donna jahannaba kono ute deme baga soro u yere la fana ni o yennin qualité woro ye ala kan kisuma donc ninde munafiqiya qualité foloy an-nifaqul itiqadi ale de nin qualité woro ye barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد النوع الثاني نفاق العملي وهو 5 أنواع بل من منافقيا كالتي فلنا وباف النفاق العملي معنى ni oko nunumbe mugomi mbolo komi munafiqiya kumba basabatilembe elade ni munafaqi jogoni munafaqi bara udobe e fana bolo kabaira junubu be e bolo ibe jate kabaira junubu tigini silama fasiriye me ella bodente silama dina kono ebe konte silama wala ebe konte mu'minu wala ne ka silama de nagasilendo ka mu'mini an nagasilendo uba fo man nifaqu al amaliyu uba fo ale de ma kon nifaqu al ashghar ko munafiqiya fitini mogo nyuma siranna o munafiqiya indenya mun nifaqu amaliyu aleye qualité duru de hadisa fula do go fanye hadisa fulo an abi hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية المنافق 3 إذا حدث كذبا وإذا أؤتمن خان وإذا وعد أخلف رواه البخاري ومسلم ni hadisa ye sabafo kiren ko akon munafiqi tamanse mugo min nifaqo amaliyu ni munafiqi ya fitini babolo ube munafiqi ya bara ube e wasilama min boro ube mu'mini mun boro atamanse ye jumaye saba na ye baroke duraben galon tige ni dara la kafen kalifama ube ka kuma do foye konni nye danna ya de kana fo mugo ye de abi jamfa abe danna ya fi umboroto awa na ye min fo lahidu kam min fo ye fana karasa ben ninkiye karasa ben nin fo ye atake tuguni na ye lahidu mun taba boroto donc ni saba ni nunu sabatira mogo minna munafiqi bara bi bolode kabayira junubu bawdo wutilla bo silamiya kono ni kalli man yan nagasilendo ka silamiya nagasilendo fasik de ye junubu batigi de ye galontige oye foloye akoni ye baroke durabe galontige munafiqi jogode de munafiqi bara de do munafiqi fitini do na be mogo min bolo fulanna danna ya fiu abe jamfanke idara la durabi jamfa munafiqi jogode do munafiqi tamanse do kabayira junubu de do na ba tigi bolo sabana lahidu te dafa donc ni nye sabay hadisa wore nana ka dafa duruye an abdullah ibn amr
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال 4 من كنا فيه كان منافقا خالصا ومن كانت فيه منهن قسلة كانت فيه قسلة من النفاق حتى يداها إذا أوت من خانا وإذا حدث كذب وإذا أحدا قدرا وإذا قسم فجرا أرواه البخاري ومسلم. حديث فلان عبد الله بن عمرو أكو تشيدن صلى الله عليه وسلم ko nani be ko ni o jogo nani be ko jogo nani na da fara mogo min na jogo nani be bila ko eye munafiqi da falenye mana munafiqiya baraw da farayila munafiqiya kumbaba o da farayila munafiqiya fitini o da farayila ela ni o kon nani nu bebe e ka jogola munafiqiya fitini abbe sabatira eka ako folo ye munye ni dara la abi janfa ni fora hadisa folo in kono fola na munye na ye galon tige na ye baroke abe galon tige ante min hadisa min obo kono o saba mu faralaka sisa wayja ahadan khadara ni na ye lahidu misri aba borto yado hadisa folo in ko konni alede ko do foye ko aba bo asirafe aba fonko nyonya te bo asirafe hadisa fulan yi min faraka ni na yallahi dum misri an kan yugon soro yanfe an kan ninke abi janfa na yallahi rullahi di sura billahi boroto ninye ninnin faralla sabayin ka hadisa fulan ka sabay ka sabe kenani ni na yallahi dum misri ba boroto duruna beke munye wayja qasama fajara na do nakele la dro abe yada bunu seminu ko ija qasama fajara ako Allah nyine munye mana kelela beta fendo nyini ka fendo ke ataye ja kwa ka boshila ka suratate ninye fajiriya de kelela ninye foloye a ube eminta bala abin nan kariya ala kabaka ka hake dima nin fana fajiriya kelela oja qasama fajara yin ninde abe fendo ke ataye ka boshi atigila galonka atate minye ni mogo min ta bala fana abin nan kariya ka tigi ka hake ciyan galonka ninde togo o iza qasama fajara ni adona kelela doro abe yara ka ciyalike donc nin jogo duru ninde ba fo nonu de man ne faqo amaliyo ni faqo amaliyo ni fen duru de munafiqiya baraw ube no ba fo munafiqa fitinu ale konaye nin kalite duru de folo ni dara la bi janfa ni folo na ye baroka be galontike fulana ni dara la abi janfa sabana na ye min fo ko abake ata bo asirafe o nani na ewa ni na illahidu shiri aba boroto duru na do nakele la durabe yada nifago amaliya fana ye nin duru de donc ni nin duru nu kelenkele bila ewa munafiqiya fitini jogo bila de kabaira junubu bi bolo junubu babi bolo itubi kabwala ina kanasa me oko ekoni emabo silamiya dina kono ebe konte silamawla ebe konte mu'minula mi ka silamiya de nagasileno ka mu'mina nagasileno ni saraka yawmal qiyamah do tahta mashiatillah ibe alaka jen koro qiyama keneka donc kabara jinu tigi kala hala nyinde halu sunno le jamaa bolo donc mbalmon ay munafiqiya a qualité sugube ambe ala del ala kan kishi kabwama ala kan tanga kabo munafiqiya ma ala kan jogo seniya kabo munafiqiya ma bo minyen nifago amaliyun shebo sirana ode koro ahmad ibn hanbal ko mo ka hakili kana shigi odela parce que bese kam mo soro har islam nyuma mu'mini nyuma ni ala mi deme o bese ki soro shebo sirana ale de koro umaru nunu sirana ale de koro mu'mini nyuma wonni mo nyuma be sirana ale de koro nifago amaliyan nunu ambe ala delala kan kishi kantanga e har ni yanka jama'u fule misir korona fule kin korona islamu kafo ni njogo duru min fora ni fago amaliyu ute mogo min jogo la islamu labbi illa marahim rabbi wala hinna mogo kelen munumma
على كان كسلا كان تنغا ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.